temi ni akelen no kamaleon ga u kamana kosobe ni akelen no gela baye kosobe anga jamana yɛrɛ kɔnɔna la ni ali a bɛ ka an ka jamana yɛrɛ siɲɛsigi ni a bɛ ka o bɛɛ ta otage la o tɛ dɔrɔ ye o ye drogue ye drogue min ni an bɛ ka an pilena ye tuma bɛɛ n'a bɛ ka adamadenya yɛrɛ an ka sigi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya a bɛ na cogo di a bɛ consommer cogo di mun bɛ mɔgɔw don a la a kɔlɔlɔ ye jumɛn ye an ye wele bila maa dɔ ma bi walasa ka se ka kuma drogue ko kan o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye peut-être que n'aw bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ aw bɛ se ka a ka baarakɛ n'aw ye mais mɔgɔ caman ma a ye nin bɛna kɛ mɔgɔ caman siɲɛ fɔlɔ olu ka se ka a dɔn mɔgɔ min don u b'a fɔ ale de ma ko Isaka Kulibali dɔw ko ko bamananden mais maa caman bɛ sɔn k'a dɔn ni tɔgɔ min ye o de ye kojugu kɛlɛbaga donc kojugu kɛlɛbaga ani o de b'an bolokɔrɔ bi ka kuma drogue ko kan Isaka Kulibali i bɛ se ka foli bila an filɛbagaw la ani ka i yɛrɛ présenter dɔɔni ne ɲinɛna minnu kɔ i ka se k'o fɔ. Bon n bɛ se k'a fɔ n bɛ foli di fɔlɔ Mali Actu lamɛn jɛkulu a n'a lajɛlilaw u bɛɛ lajɛlen ma ka foli di aw yɛrɛ ma aw ni cɛsiri Mali Actu vraiment aw bɛ baara la awɔ ko o foli di aw ma awɔ ka a fɔ ne yɛrɛ ye Isaka Kulibali ye mɔgɔ caman bɛ n dɔn n hakili la bi m'an bila kunnafoni di la anw bɛ kunnafoni di wagati min na o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ sira ninnu ma daminɛ i n'a fɔ an sigilen filɛ nin ye cogoya min na olu ma daminɛ fɔlɔ ala anw y'a daminɛ an mɛnna siga foyi tɛ o la an y'a daminɛ ni gafe sɛbɛnniw ye ayiwa n dɔnnen don ni min ye o kɔni o ye fɛn divers ye ni i yɛrɛ y'i damaga a la ni o ye kojugu kɛlɛba ye kojugu kɛlɛba ye journal de fɔlɔ journal de don yanni an bɛ se réseaux sociaux ninnu sanfɛ anw de ye jateminɛ kɛ i n'a fɔ i ye damaga min na sisan ni o de ye ɲɛnaminimafɛnba in ye n'o ye drogue ye i damagara a la o bɛ anw ka kɛlɛ kɔnɔ sabula anw de ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko faso nin a commencera ka tiɲɛ ka jigin dingɛ kɔnɔ foyi ma to adamadenw ye ni kojugu walew tɛ o de nana ni kojugu kɛlɛba ye komi bamananw yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na kojugu tɛ gɛn ka bɔ dugu la gansan ale ye mɔgɔ karamɔgɔ fana ye n'o o kɛra fo mɔgɔ dɔ ka sɔrɔ au moins structure dɔ ka sɔrɔ min b'a o kɛ o ka waleya sabula ale tɛ bɔ dugu la gansan n'i y'a ye bamananw b'a fɔ a kɔrɔ de bɛ a la a tɛ bɔ dugu la gansan cogo di maa min n'a ye kojugu kɛ n'i y'a jira k'a fɔ k'a ye nin kɛ a kɔlɔlɔ ye nin ye siga t'a la maa min m'a kɛ fɔlɔ o bɛ siran k'a kɛ min y'a kɛ o na nimisa a kɛli la anw ka objectif bɛɛ filɛ donc an y'a daminɛ o la ne ye Isaka Kulibali ye n ye kunnafoni dila ye ayiwa n tɛ kojugu kɛlɛba dɔrɔn fana kɛ mɔgɔ caman bɛ n dɔn k'a fɔ n bɛ kunnafoni diw fana caman wɛrɛw kɛ min tɛ fɛn divers fana ye n bɛ olu fana kɛ mais kojugu kɛlɛba nana ka na san sɔrɔ o sababu bɔra bɔlɔlɔ kannaw la ani o sababu bɔra i yɛrɛ i nana n'an ye an ka kuma hukumu min kan bi ko min kan bi ni o ye drogue ko ye jamana in kɔnɔna la u bɛ anw ka kɛlɛ yɛrɛ fɔlɔ la kojugu kɛlɛbaw ka kɛlɛ yɛrɛ fɔlɔ ye o ye fɔlɔ donc o de kama i ye n wele n ko n bɛna walasa o moins an ka a kuma kɛ a ka ja a ka don tulo kunnadi tulo la a ka se ka a waleya siga foyi t'a la anw ta ye fasoko ye anw ka kɛlɛ ye maa min n'a tɛ fasoko dɔn maa min n'a a tɛ ɲɛba tiɲɛ dɔn kojugu ye o ye mun ye mɔgɔ o mɔgɔ e t'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ jɛlen ta o de ye jamana ye wa sini ɲɛsigi fana bɛ sɔrɔ o de kɔnɔ o kɔrɔ ye di fɛn min bɛ bɔ i la o kan ka sɔrɔ o de kɔnɔ mais n'i y'a da i yɛrɛ ma siga t'a la i bɛ na ni tiɲɛni walew ye o de ɲɔ ɲɛna jamana nin kɔnɔ drogue talaw drogue feerelaw u t'a kɛ foyi kama n'u ka nafa tɛ sinon kɔlɔlɔ min b'a la o nafa tɛna k'a la parce que a mɛn o mɛn a na se olu yɛrɛ ma an da bɛna s'a ma sɔɔni sisan ayiwa ka a fɔ an filɛbagaw ɲɛna Isaka Kulibali bamananden kojugu kɛlɛbaga bi an bɛ Mali Actu plateau sanfɛ bi ka kuma kojugu belebeleba dɔ kan bi bi na Mali la i y'a mɛn ko moto suɲɛ cayara minnu b'a suɲɛ n'a y'u gɛn k'u minɛ a b'a sɔrɔ ɲɛnaminimafɛn u y'a dɔ ta karisa ye muru turu a tɔɲɔgɔn na k'a ni bɔnɛ a y'a sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ɲɛnaminimafɛn b'a kɔnɔ dɔ ye tɛgɛ da a masa ɲɛ kan walima dɔ ye a fa faga a y'a sɛgɛsɛgɛ ɲɛnaminimafɛn b'a kɔnɔ donc a kɔlɔlɔ tɛ se ka fɔ ka ban Isaka Kulibali ɲɛnaminimafɛn ninnu u bɛ an ka jamana in na sɔrɔ cogo di de bon anw ka ɲinini na anw taara bɔ a kalama k'a fɔ ko a bɛ don i n'a fɔ an ka jagomafɛnw bɛ don sira minnu fɛ a bɛ don siraw fɛ
parce que an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ a bɛ na kariw fɛ a bɛ na avion fɛ maaw yɛrɛ bɛ na n'a ye fana sira wɛrɛw fɛ min tɛ nin si ye sabula olu dɔw dogolen don parce que dɔw yɛrɛ b'a kun ka na n'a ye i t'a dɔn olu kɔni olu ye ɲɛnaminimafɛn duriba ninnu ye an bɛna se olu ma mais min ka ca an bolo Bamakɔ kɔnɔ u b'a fɔ o ma ko chambre indien ni mɔgɔw b'a fɔ o ma ko juin ni dɔw b'a fɔ o ma ko asisi o ye kɔrɔnfɛla ta ye dɔw fana bɛ yen u b'a fɔ o ma ko off dɔw fana bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Amadu Aya dɔw bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Kawo dɔw bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Karaki nin bɛɛ dɔrɔgu tɔgɔ ye dɔw bɛ yen u b'a fɔ o ma ko Japan dɔw bɛ yen yɛrɛ laban ye o ye tramadol ye kabako ko o feere yɔrɔ yɛrɛ taara kɛ fɔ anw yɛrɛ ka fura feere yɔrɔ ye n'o ye pharmacie ye fo k'a ɲɛ dɛ e ma ye a kɛra kabako ko ya parce que fura nin dabɔlen bɛ fɛn wɛrɛ kama mais u ye fura nin tali yɛlɛma k'a kɛ dɔrɔgu ye non n'i y'a faamu a bɛ ko fura ninnu nana fɛn wɛrɛ de kama wala i n'a fɔ bana awɔ a bɛ douleur de kɛlɛ tramadol filɛ nin ye a bɛ douleur baw kɛlɛ i b'i ka saya yɛrɛ la fɛn ba dɔ y'i sɔrɔ ou bien accident ba dɔ y'i sɔrɔ i bolo tigɛra ou bien i sen tigɛra n'i ye tramadol ta a bɛ na ni lafiya ye yala fɛn mɔgɔ bɛ se e ma yala médecins bɛ na ka na intervention fɔlɔ ninnu kɛ donc a bɛ se k'i lafiya donc a bɛ dimi dɔ ta ka bɔ i kan mais mɔgɔw y'o yɛlɛma sisan o kɛ a tali ye ka sɔrɔ fɛn t'i la fɛn min dabɔlen don ni i satɔla don i k'a ta walasa ka dɔ bɔ dimi min bɛ i kan ni fɛn tɛ e la e ka kɛnɛ n'i y'a ta a bɛ mun kɛ voilà donc tramadol o nana ka na fara a kan an ye o fana ye o jateminɛ na an ka gouvernement yɛrɛ fɛ donc u y'a feereli interdit yɔrɔ caman na mais sisan a bɛ tabalitigi bɛɛ bolo mais o tɛmɛnen kɔfɛ an ye dɔ fana kuma mɛn ko pano yalima pano i ye dɔ kalama o la parce que an y'a mɛn ko o yera ka yan fanfɛla la bon ne yɛrɛ y'o mɛn tiɲɛ yɛrɛ la parce que ne min ma ye ne ye dɔrɔgu ninnu tɔgɔ fɔ ne ma kuma ni pano ye parce que ne ye pano ko kuma nin mɛn mais alors est-ce que o tɛna na fɛn wɛrɛ bɔ a la n t'a si dɔn bɔ a la yala dɔrɔgu kɔlɔlɔ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a kɔlɔlɔ min bɛ an ka population yɛrɛ kan notamment denmisɛnninnakaw yɛrɛ parce que hali an t'a fɔ ko sifinw n'an b'a fɔ ko denmisɛnninnakaw funakɛninnakaw yɛrɛ i bɛ se ka dɔɔni fɔ an ye a kɔlɔlɔ la wa bon i da maga a kɔlɔlɔ dɔ la i ko ko n'i y'a ye mɔgɔ bɛ mɔgɔ faga ou bien n'i y'a ye binkani juguw cayara kɛwale juguw cayara n'i y'a ye denmisɛnninw fana c'est à dire u tɛ ka ɲuman yɛrɛ kɛ bilen u dɛsɛra kalanw na u dɛsɛra hali baaraw la a bɛɛ sababu ye dɔrɔgu ye parce que dɔrɔgu ta la fɛn dɔ de kɛlen don i kɔnɔ min tɛ i dɔ ye mais o de bɛ na contrôle ta e yɛrɛ la e tɛ se ka foyi kɛ bilen parce que ni dɔrɔgu n'a ma ta a tɛ se ka foyi kɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɔ an tɛna don o baaraw la sinon baara dɔw bɛ yen bi ne yɛrɛ b'a baara camanba dɔn u tɛ se ka baara kɛ n'u ma ta o camanba bɛ yen n hakili la Actu lamɛnlaw b'a kalama u b'a dɔn fana nka n bɛ mɔgɔ minnu ma u camanba b'an ka jamana kɔnɔ yan mais an tɛna na mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ mais u tɛ se pour que ka baara kɛ u b'a ta ni n'u m'o ta baara in tɛ se ka kɛ i da maga pano in na pano nin an bɔra a kalama k'a fɔ ko a yera ka yanfan ninnu fɛ mine d'or ninnu na minnu bɛ recherche ba ninnu ni fɛnw kɛ donc olu fana b'a ta mais yan an ye jateminɛ camanba kɛ ka taa ye k'a fɔ kusi camanba bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ tɛ min yɛrɛ kalama minnu bɛ a ta parce que fɛn caman kusi camanba bɛ yen mais an tɛna n'an da maga u la walasa an kana fɔ k'a fɔ ko karisa nin jɛkulu de b'a ta nin jɛkulu de b'a ta a bɛ na nin tiɲɛni ye mais min bɛ a ta walasa ka mago dilan ni a ye ani min b'a ta a yɛrɛ ma olu tɛ kelen ye e ko ko denmisɛnnin ninnu kɔni b'a ta ten dɔrɔn o sababu ye marabaliya ye n'u taara u sigilen mais dɔrɔgu bɛ ta aw yɛrɛ ka yɔrɔ la mais e t'a dɔn parce que denmisɛnninw b'u sigi ka shisha min min shisha kelen-kelen nin u bɛ fɛn dɔw bɛ yen sisan u b'o kɛ a kɔnɔna la n'u y'o kɛ a kɔnɔ i bɛna jateminɛ k'a fɔ ko a b'u bɔ o cogo la hali ni min bɛ maloya bɛ bɔ o ɲɛ la min tɛ se ka min kɛ i bɛ taa sɔrɔ o bɛ se ka wuli k'o kɛ fɔlɔ a tun bɛ dogo ka min kan sisan voilà mais sisan a bɛ ka min kɛnɛ ma o parce que bɛɛ ɲɛna shisha min filɛ nin ye mais mɔgɔ bɛ shisha min n'o o tigi ye zonya kɔni min don min na o kana bali la parce que zonya mugu bɛ se ka k'a kɔnɔ c'est comme ɔfu fana bɛ se ka kɛ a kɔnɔna la bon a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la fana a bɛ k'a min mais shisha in n bɛ ka min f'i ɲɛna asisi nin a daminɛna ni shisha in de asisi in ye dɔrɔgu ye u tun b'a k'a kɔnɔ mais an kun y'a jateminɛ a tun bɛ bɔ Maroc ni Mauritanie ni Algérie yanfan ninnu de la olu de tun b'a ta ka caya mais a tun ma se anw bara yan mais a nana tiɲɛniba don Maroc kun ani Algérie kun fo olu y'a interdit u ka jamana kan
ala mi so nunu ya bɛɛ datugu mais i b'a dɔn ni fɛn fɛn ni o datugura k'a fɔ k'o bɛ na ni tiɲɛni ye k'a fɔ k'o bɛ na ni faso yɛrɛ tiɲɛni ye o bɛ na anw bara yan parce que mara bannen don anw bara anw t'a dɔn an bɛ min yɛrɛ kɛ wa marabaga tɛ anw na wa anw ma mara an ka du kɔnɔ an ma mara an ka kare kɔnɔ an ma mara an ka kalanyɔrɔw la donc fɛn bɛɛ bɛ na Mali kɔnɔna la yan donc ni min tiɲɛna kɔfɛ donc o tun bɛ ɲɛsin anw ma. I yɛrɛ da tuna kɔfɛla yɛrɛ la i n'a fɔ Maroc ninnu ni Algérie ninnu an caman bɛ filimuw lajɛ filimuw na an b'a ye k'a fɔ ko ɲɛnaminimafɛn caman bɛ yen nɔ cocaïne ninnu ni héroïne ninnu an b'a ye k'a fɔ k'olu ye fɛn dagɛlɛmanbaw ye bon an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko bi olu bɛɛ bɛ ka don yɔrɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan nɔ bi donc o b'a yira k'a fɔ ko ni dun y'a ye olu fɛn ninnu man tɛ ka kɛ fantanfɛn ye donc o b'a yira k'a fɔ ko hali faama ninnu yɛrɛ fana caman a bɛna fɔ fana caman bɛ lafiya sɔrɔ n'i ye drogue don sira ninnu fɔ an b'an da maga n'an da magara yen yɔrɔ ninnu an bɛna ye k'a fɔ ko drogue donni a ko yɛrɛ warala Mali kɔnɔ nin wagati ninnu na alors que n'i y'a jateminɛ ɲɛmaabaw n'o o ye Nations Unies ninnu ni fɛnw ye donc olu nana ka na ko fɔ tellement drogue ko a cayara donc a bɔra jamana kelen kungo la sisan a kɛra bɛɛ lajɛlen kungo ye donc parce que a bɛ bɔ jamana dɔ la ka tɛmɛ jamana dɔ fɛ ka n'a yɛrɛ sɔrɔ jamana dɔ la jamana dɔ fana bɛ kɛ sababu ye k'a laka donc Nations Unies yɛrɛ nana ka n'a fɔ ko bon pour que vraiment nin fɛn in bɛ kɛlɛ donc an ka jɛkulu dɔw sigi sisan donc u y'olu jɛkulu sigi dugu bɛɛ lajɛlen na donc bɛɛ k'i ka drogue kɛlɛ mais ni jɛkulu ninnu bɛɛ u bɛɛ fɛnnen don sirilen don Nations Unies na mais an bɛ min kɛ i b'a fɔ ko o jɛkulu ninnu sigili yɛrɛ de ye dɔ fara drogue ko kan. I n'a fɔ jɛkulu ninnu. Bon an tɛ Mali kɔnɔ n'i y'a jateminɛ jɛkulu sigilen don minnu sigilen bɛ drogue kɛlɛ yɛrɛ dɔrɔn kama baara wɛrɛ foyi t'u la ni drogue kɛlɛw tɛ o la commissariat tɛ brigade spécialisée dɔw fana tɛ mais surtout u sigira a kama n'o ye OCS ye OCS sigira a kama. OCS to kɔrɔ la. Office central de stupéfiant donc o sigira a kama a kɛlɛli kama mais tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ ka min jateminɛ tiɲɛni bɛ ka kɛ jamana nin kɔnɔ ka sababu kɛ fɛn caman ye mais an ma a faamu yala baara dira min ma a man ka di o de ma wa ou bien yala drogue ni ninnu tɛ se wa n'u tɛ se pourquoi o ni unité minnu bɛ yen ni o ye gendarmerie ye komi an ye min jateminɛ minnu bɛ ka saisi baw kɛ nin wagati ninnu na ni o bɛ tali kɛ douane kan douane ka saisiri baw bɛ yen gendarmerie ka saisiri baw bɛ yen bon commissariat fana ka saisiri baw bɛ yen nin wagati in na hali mɔgɔ gansanw dɔw bɛ ka se pourquoi u bɛɛ lajɛlen tɛ fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye sisan o de jɛkulu dɔ ka to yen fɛ jɛkulu dɔ ka to yen fɛ donc o bɛ na ni gɛlɛyaba ye komi jɛkulu min sigira déjà an tɛ ka fɛn ye drogue kɛlɛ i b'a fɔ ko fɛn tɛ ka bɔ a la don o don i b'a fɔ ko dɔ de bɛ fara a kan jamana in bɛ ka inondé n'a ye ni ko k'an k'an da maga drogue ko kɛlɛ la an bɛna fɛn yɛrɛ fɔ i ɲɛna a o yɔrɔ bɛna na bali i la k'a fɔ an ye drogue dɔw consommation kuma mɛn Bamakɔ kɔnɔ yan ni o bɛ se ka kɛ héroïne ye opium ye ou bien cocaïne ye Nations Unies yɛrɛ baarakɛlaw fana fɛ nin ye kabako ye dɛ Mali kɔnɔ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna la yan donc n bɛ ka min f'i ɲɛna drogue ko kɛlɛ nin a bɛ taa souvent sanfɛ kojugu de telle sorte que fo nin jɛkulu ninnu sigira a kama brigade de stupe bɛ yen gendarmerie bɛ yen policiso bɛ yen garde bɛ yen même armée bɛ yen o ka bɔ yen même hali n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ gansanw minnu bɛ taa port la ni transitaires ni fɛnw parce que minɛn minnu bɛ don normalement o kan k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka sigi sisan ka kɛ jɛkulu kelen ye ka jɛkulu farafarali nin bɔ a la parce que n'aw tora farafarali nin na aw tɛ se ka drogue kɛlɛ mais an ye min jateminɛ i ye min fɔ ko drogue ba ninnu bɛ ka don Mali kɔnɔ an ye avion kuturu nalen Mali kɔnɔ yan ɲakila o tun ma dogo mɔgɔ si la f'u y'a fɔ ma ko air cocaïne o nana atterri Bamakɔ yan ka tila ka tasuma mɛnɛ a la walasa a kana dɔn an ye o ye an ye fɛn camanba ye donc o kɔrɔ ye k'a fɔ ko drogue ko kɔni dɔ de bɛ ka fara a kan fɛn tɛ ka bɔ a la donc yala baara nin a kan ka di min ma a dilen don o ma wa ou bien mun de don u ka bɔ u k'o kuma fɔ an ɲɛna. mais an bɛ don min na ko bi yala cɛsiri dɔɔni bɛ ka se ka kɛ drogue ko kɛlɛli la wa. vraiment an bɛ ka cɛsiri dɔw ye nin wagati nin na parce que an bɛ ka saisiri baw ye awɔ saisiri baw an bɛ k'u ye nin wagati nin na an bɔra douane ka saisiri ba dɔ kalama Kucala i b'a dɔn i bɛ o kalama a ko bɔra o yɛrɛ bɛ t'i jɔ fo miliyari kɔ la o bɛɛ tun destinélen don ka na Bamakɔ ani région du nord la. mais n'o n'i y'a faamu o
drogue ba minnu bɛ minɛ o a nakun ye nin bɛɛ de kana min Mali kɔnɔ wa walima Mali bɛ kɛ tɛmɛsira de dɔrɔn ka taa n'a yɔrɔ yɛrɛ la nin nakun ye Mali taba ala mais n t'a fɔ fana k'a tɛ tɛmɛ ka taa jamana wɛrɛ kan parce que n'i ye jateminɛ kɛ n y'o de f'i ɲɛna anw ka sira ninnu anw ka dugu kɛlen bɛ i b'a fɔ ko passage mais o kɛlen don k'a ɲɔ fana ɲɛ anw bara yan et puis n'i y'a jateminɛ fana diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ anw bara yan n'i y'a jateminɛ fana terrorisme o ɲɔ ɲɛlen bɛ anw bara yan djihadisme o ɲɔ ɲɛlen don anw bara yan n'i y'a jateminɛ anw ka état tɛ ala ka territoire 50% o t'o contrôler donc n'i ye jateminɛ kɛ wari bɛ se ka fɛn bɛɛ dilan anw fɛ yan donc o kɛra sababu ye ka drogue tɛmɛ sira k'a wara kosɛbɛ bon fɛn fɛn n'a fana bɛ tɛmɛ i ka jamana kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ i ka jamana kɔnɔdenw bɛ dɔ sɔrɔ a la sinon terrorisme yɛrɛ n'i y'a ɲɔ ɲɛlen foyi tɛ drogue ta kɔ parce que n'u bɛ n'u bila u ka taa dugu ci n'u bɛ n'u bila u ka taa bin dugu dɔ kan u t'a kɛ u yɛrɛ ma o adamaden tɛ se k'i jɔ diɲɛna k'i adamaden tɔɲɔgɔn ye k'a faga ka sɔrɔ fɛn dɔ t'i kɔnɔ o yɛrɛ n b'o fɔ min ye la hali ni ye Ogosabu ta k'a lajɛ Ogosabu 1 Ogosabu 2 an ta fila min kɛra an y'a ye k'a fɔ ko hali denyɛrɛninw olu bɛɛ jenina merci donc toujours n bɛ taa i ka kuma ye n t'i ka kuma tigɛ komi i ko k'a fɔ ko nin wagati nin na awɔ saisie minnu bɛ ka kɛ n ye douane ta fɔ i ɲɛna an bɔra gendarmerie fana ta kalama an bɔra policiers ta kalama nin wagati nin na n'o o bɛ tali kɛ 7e arrondissement na le compolo Ag Suleiman vraiment que je le respecte beaucoup vraiment Ag Suleiman du 7e arrondissement don min a ye mini bisi nin minɛ a falen asisi la drogue la a don ne tun bɛ yen sabula ne tun b'a kɛnɛ kan ne bolila ka taa lajɛ d'ailleurs ne de ye publication fɔlɔ kɛ a kan a bɔra kojugu kɛlɛba journal kɔnɔ vraiment a don ne y'a félicité sabula drogue ninnu o kun to kelen bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la o kɔni ne y'o ye don min na ne ko non ko vraiment ko Mali parce que depuis an mɛnna an ma deli ka o ɲɔgɔnna ye mais an nana ye k'a fɔ ko ja kojugu bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ 3e arrondissement nalen ka n'i bolo da bisi kuturu kan min falen bɔra fo Ghana k'i kun ɲɛsin Bamako ma ka tɛmɛ mini bisi kɔfɛ bisi belebeleba fana mini bisi nin kɔfɛ an b'a fɔ mini bisi ya sisan bisi de plus de 60 places o de kun falen don ka marchandise wɛrɛ kɛ a kan k'a fa drogue la k'i kun ɲɛsin Bamako ka tɛmɛ fo Ghana dugu fila k'o bɛɛ traverser ka na jigin Bamako fo Bamako capitale la Alpha Gambi cour kɔnɔ Sogonikɔ et a don fana accompagné don ni doyenw ye anw ye kojugu kɛlɛbaw ye fo mɔgɔw k'a dɔn Mali acti k'a dɔn an tɛ kuma to yen dɛ awɔ n'i ye min kɛ an b'o kɛ sabula anw ta ye anw tɛ kojugu kɛla anw tɛ a mago to mais an bɛ a bonya fɛn dɔw kɔnɔna la o ye ni sariya m'a fɔ k'a fɔ nin ye kojugukɛla ye i kana i bolo ɲɛsin a ma mais kɛwale dɔw bɛ yen olu bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ lajɛlen ba o ye o tɛ se ka dogo nin kɛra jɔn de nana n'a drogue ye a mobilitigi min y'a boli ka na o dɔnna a jiginna kurun min kɔnɔ o tigi dɔnna min fana y'a ɲini ka drogue nin fana a ɲini ka drogue nin k'a minɛ ni ŋanamu siraw ye olu tigiw fana dɔnna donc o kuma ninnu tɛ se ka dogo donc an b'o fɔ an kana siran kuma dɔw ɲɛ quoi fɛn dɔw bɛ an b'o fɔ parce que kojugu tɛ bɔ dugu la gansan quoi donc an y'a jateminɛ k'a fɔ mini bisi bɔlen a la sisan bisi belebele yɛrɛ nana sisan o falen drogue la o nana jigin a donni kama kibaruyaw nana di 3e arrondissement ma ni o ye Kompol Tomoda ye a n'a ka cɛdenw u wulila sufɛla fɛ k'u kun da Sogonikɔ kan ka taa bisi nin lajɔ a donni kama n'o y'a sɔrɔ ŋanamu mɔgɔw kun don bisi in kun tɛ bɔ Alpha Gambi cour kɔnɔ ne bɛ se k'a témoigner awɔ a kun tɛ bɔ Alpha Gambi cour kɔnɔ parce que a ma kɛ ɲɛna proposition caman ba kɛra yen wa proposition minnu kɛra yen an tilala ka ɲinini kɛ an nana bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama parce que ja nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye bisi in ka don a siɲɛ fɔlɔ tun tɛ donc ça veut dire quoi ça veut dire que a bɛ se ka don mɔgɔw bɛ se a bɛ arranger donc bisi in bɛ tila ka bila dugu kɔnɔ donc a drogue bɛ circuler mais nin donni kama ninnu ma sɔn parce que bisi nin nalen pourquoi an bɔra a kalama bisi in nalen an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ bɛ ka bisi in yɛrɛ boli o yɛrɛ tigi ko ko olu tɛmɛna yɔrɔ caman na convoyeur dɔ tun b'ale nɔfɛ n'u sera yɔrɔ min na o b'o arranger k'a yɛrɛ ko Kompol ma a yɛrɛ da k'ale ko Kompol ma i jɔ an bɛ fɛntigi wele ɲakila aw bɛ bɛn a la quoi parce que pour lui c'est à dire foyi tɛ se k'ale lajɔ et puis foyi tɛ se k'a bali ko ni marchandise ninnu tɛ jigin sabula mɔgɔ min t'a don o tigilamɔgɔ o bɛ se o delilen don a la o bɛ se mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na mais a don a dɛsɛra 3e arrondissement Tomoda n'a ka cɛdenw a dɛsɛra u la
o de bisi in lase o de fana kunnafoni fana circuler la n'anw bɔra kunnafoni kalama anw ma da kunnafoni mɛnni ma dɛ anw tilala ka taa fɛ a gafe fɔlɔ ne de y'a gafe fɔlɔ bɔ n bɛ tila k'a gafe fɔlɔ ci i ma i b'a gafe lajɛ a bisi nin an y'a bisi yɛrɛ tɔgɔ da ɲakila bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bɔlɔlɔ sanfɛ est-ce que a faamu donc bisi nin tɔgɔ kɛra Pablo Escobar voilà bɛɛ y'a bisi dɔn voilà kɔlɔnbiyɛnw ka dɔrɔgu feerela ba in donc dɔrɔgu min bɔra a kɔnɔ n b'a f'i ɲɛna a valeur a marchandise c'est-à-dire n'i ko k'i b'a feere k'a sɔrɔ foyi yɛrɛ tɛ i bɛ taa fo 161 millions de francs CFA o de saisira wa a don proposition modèle bɛɛ kɛra 3e arrondissement n'a cɛdenw ye walasa bisi kana ba 161 millions o y'a ye n'i bɛ fɛ k'i débarrasser ka bɔ a la joona sinon anw yɛrɛ tilala ka marchandise ka a valeur yɛrɛ ɲini anw taara bi fo miliyari 1 ni kɔ la n'a y'a sɔrɔ i y'a feere normalement yɛrɛ la n'i ka temps ta k'a feere voilà n'i ka temps ta k'a feere i bɛ se ka miliyari 1 ani kɔ sɔrɔ nin bisi in na o bɛɛ ɲagamimafɛn nin bɛɛ ye dɔrɔgu ye wa dɔrɔgu minnu b'a kɔnɔ fana dɔrɔgu diriw don comme an b'a fɔ cogoya min na kɛnisiw tun b'a la ani kɛnisi ani kusiw olu fana ye dɔrɔgu wɛrɛ ye mɔgɔ tɛ minnu dɔn ma dɔn n'i y'a faamu olu dɔrɔgu dɔw bɛ yen olu ye qualité kuraw ye olu dɔrɔgu dɔw bɛ yen tellement a wari ka ca ni e y'a san sisan e mana se k'a 1 san u b'a kɛ tasuma la donc aw bɛ birifini de bira o la bɛɛ b'a suma sama mɔgɔ donna a kɔrɔ awɔ e bɛ 400 sara ou bien n'i y'a sama tɔw bɛ sisi sama e fɛ quoi donc ale dɔrɔgu in bɛ ten donc k'a yirila k'a fɔ o la an y'a jateminɛ k'a fɔ unité minnu kɛra sababu ye ka ninnu saisi n'o ye douane ni policiers ni gendarmerie ye tiɲɛna u bɛ baara la donc u kan ka dɛmɛ anw yɛrɛ wulila ka jɔli o caman kɛ ka kɛlɛ caman kɛ u ye nin fɛn ninnu kɔnɔna la walasa k'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ baara la donc k'a f'i ɲɛna policiers wulilen don dɔrɔgu ko kɛlɛ la parce que anw bɛ olu dɔn kojugu et puis parce que fana olu ka surun population na population dun de drogue bɛ feere olu de ma olu de bɛ drogue ta jɔnni bɛ se ka drogue kɛlɛ ka tɛmɛ polisi kan jɔnni ka surun population na ka tɛmɛ polisi kan a fɔra yɛrɛ ko polisi ko fangalamɔgɔw tɛ militaires tɛ ko civils don donc kɔrɔ de bɛ o la olu de ka surun anw na ko min bɛ n'a bɛ adamadenw kun kan n'a bɛ anw kun kan ne bolo o tɛ se ka ɲɛnabɔ yɔrɔ wɛrɛ la ni polisi so tɛ donc gouvernement kura min n'a bɛ na gouvernement kura min sigilen don an ye laɲiniw caman kɛ u ye quoi an ye laɲini caman kɛ u ye ne yɛrɛ wulila ka taa se fo ministère de la sécurité la ka taa nin laɲini dɔw bɛ yen ka taa laɲini dɔw kɛ walasa drogue in bɛ se ka kɛlɛ parce que an denw bɛɛ b'a la an somɔgɔw b'a la an ɲɛ b'a la ekɔlisow yɛrɛ falen don maintenant bi drogue ko la fɔlɔ e tun tɛ drogue dɔn hali e tun t'a yelen dɔn mais ne yɛrɛ fana tun t'a dɔn ne tun bɛ commune de la mais ne tun t'a yelen dɔn mais bi drogue tɛ yen ne tɛ min yelen dɔn et puis hali fɔlɔ hali n'i tun bɛ drogue mɛn awɔ juin de fɔ merci juin yɛrɛ bɛ ɲini ka non donc vraiment an bɛ o de ɲini k'a fɔ i ye min fɔ ko yala nin wagati nin na mɔgɔ jumɛn ni mɔgɔ jumɛn bɛ ka drogue kɛlɛ kɛ n b'o f'i ɲɛna bi mɔgɔ minnu bɛ ka drogue kɛlɛ kɛ an bɛ an bolo kɔrɔta douane ye k'an bolo kɔrɔta gendarmerie ye k'an bolo kɔrɔta policiers ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin wagati nin na an y'a ye k'a fɔ ko caman mais b'a la dɛ mais b'a la sanjikɔrɔ wɔsi tɛ dɔn dɛ parce que ninnu bɛɛ sera ka don cogo di fo ka na se ninnu ka minɛli ma a fɔ dɔw bɛ yen olu ko dɔw ka taa ɲɛɲini koyi n'olu ma taa ɲɛɲini a tɛ kɛ foyi ye donc état de kan ka wuli fɔlɔ yanni i k'a fɔ k'i bɛ taa armes di i bɛ taa militaires armés fɛn min bɛ kɛ sababu ye ni militaires bɛ ka mɔgɔ minnu kɛlɛ ni olu bɛ taa bi militaires kan ka taa bombe da militaires ɲɛ ka taa bi jamanaw kan ka fɛnw kan an ka villages kan k'olu n'o ye drogue ye n'i y'o kɛlɛ a ma se i ka marifa ni charge ta bilen drogue de b'u ja gɛlɛya drogue de b'u ja gɛlɛya donc an ka fɔlɔ k'o de kɛlɛ ni i ɲinana drogue kɛlɛli kɔ fo ka t'i kɛ min ye nin kɛlɛ tɛ ban Mali kɔnɔ fo ka taa kɛ min ye Mali sini ɲɛsigi tɛ se ka sabati fo ka taa kɛ min ye i bɛ denmisɛnninw sɔrɔ maa si tɛ se k'i jigi da i den kan bi a bɛɛ kɛra fɛn dɔ ye fɔlɔ den caman kun b'i bolo i b'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la i mana kɔrɔ i bɛ se k'i jigi da denw kan mais bi ni min ma kɛ drogue tara ye o kɛra n t'a si dɔ ye maa bɛ se k'i jigi da olu kan bi denmisɛnnin ka cɛ bolo mais mɔgɔ ko dɛsɛ b'i la i bɛ se k'i jigi da jɔnni kan bi a sababu bɛɛ ye drogue ye donc ɲinan de man ka kɛ o kɔ o de kama i kelen ka drogue ko kuma fɔ n k'i jɔ dɛ n ko n ka boli ka na nin ko in ɲɛɲini sabula nin bɛ k'i dama ka fɛn min na anw kojugu kɛlɛbaw anw ka kɛlɛ fanba o bɛ tali kɛ nin ma ayiwa an bɛ aw hakili jigin k'a fɔ ko bi an ni Isaka Kulibali ni dɔw ko bamananden kojugu kɛlɛbaga ani ale bɛ ɲɔgɔn bolo bi ka kuma drogue ko kan
drogue ko min ni a kɛlen don ka sɛgɛn caman kɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la i da tun a gɛlɛya caman na notamment ka se f'an ka du kɔnɔnaw yɛrɛ la parce que c'est vrai ni mɔgɔ bɛ baara la i bɛ to ka musaka dɔ bɔ k'o bila kɛrɛfɛ ko n'i taara retraite la o bɛ kɛ pension ye i ma mais fo mɔgɔw k'a dɔn fana ko retraite min ka fisa ni retraite bɛɛ ye pension min ka fisa ni pension bɛɛ ye o ye den ladonko ɲuman ye den ka formation mais bi an bɛ don min na i ko bi pension ni retraite bɛɛ bɛ ka tiɲɛ min gulonnen don denw na parce que denw ni hakili min bɛ ka kɔrɔbaya ɲɛnaminifɛnw kɛlen don ka a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ i yɛrɛ ma sa fɔlɔ i ma kɔrɔ fɔlɔ i tɛ se k'i jigira i den kan donc depuis sisan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma a y'a fɔ cogo min na force de l'ordre caman bɛ baara la ka tɛmɛ douane kunda ka na gendarmerie kunda ka na police kunda cɛsiriw bɛ sen na mais a cɛsiri si tɛ se ka sabati tant que population de ma wuli k'a ka finitigiw dɛmɛ kɛlɛ la parce que drogue a bɛ na anw de b'a feere anw de b'a consommer anw de bɛ se k'a kɛlɛ fɛnɛ anw tɛ se k'a kɛlɛ f'an ka fara kɛlɛbagaw kan pour ka se k'u dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la ayiwa Isaka an ka baro bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la ladilikan ni welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma drogue kɛlɛli voilà comme an bɛ o sujet de kan an bɛ foli di fɔlɔ Mali Actu a lamɛnjɛkulu kan tiɲɛ na ne ye fɛn ye a mɛnna n ye Mali Actu ye mais n kun ma se studio kɔnɔna la mais bi n nana n y'a ye k'a fɔ vraiment aw bɛ baara la mais a y'aw jilaja hali bi awɔ sinon a fɛn a ma nɔgɔn awɔ a ma nɔgɔn dɛ mais ladilikan min bɛ ne bolo dɔrɔn o de ye jigin wɛrɛ foyi tɛ anw Mali in kɔ siniɲɛsigi foyi tɛ mɔgɔ si ye jamana in kɔ jamana in mana kɛ fɛn o fɛn ye a bɛ kɛ anw de ye bi yala maliyɛnw aw yɛrɛ ka aw sigi aw ka miiri aw ka jamana in bɛ ka taa sira jumɛn kan a bɛ ka taa sira jumɛn kan aw jigi b'a kan k'a fɔ ko sini yala nin bɛ ɲɛ wa ma n'i b'a dɔn k'a fɔ ko sini bɛ dilan bi sɛgɛn a bɛ ku i la bi sɛgɛn i bɛ jɛn n'a ye i b'a fɔ taalen ɲɛfɛ a bɛ na ɲɛ mais ne bolo n'i y'i miiri taalen ɲɛfɛ n'i hakili jiginn'o la dɔrɔn jatigɛ de b'i sɔrɔ fɔlɔ sabula jateminɛ kɛ i yɛrɛ la jateminɛ kɛ sini minnu bɛna a ta e kɔfɛ yala olu bɛ cogo di n'olu bɛɛ kɛra dɔrɔgutalaw ye n'olu bɛɛ kɛra ntaa sidɔn ye ka sababu kɛ anw yɛrɛ anw ka ɲɛmaw ani anw banna ka nin ko nin k'a bɔ an ka jamana kɔnɔ ni o ye ka dɔrɔgu kɛlɛ ye dɔrɔgu kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ ye o bɛɛ lajɛlen ye min fɔ bɛɛ lajɛlen de ka bɛn dɔrɔn an bɛɛ k'a sama fan kelen fɛ a tɛ bɔ sanfɛ ka cun a bɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ a bɛ di maa dɔ ma maa dɔ b'i jɛ n'a ye a ka don wa maa dɔ fana min fana kan k'a kɛlɛ o tɛ k'a kɛlɛ o de bɛ na n'a ye ne hakili la n'i ma mɛn k'i ɲɔgɔn gɔngɔn tun na ten tɔrɔn fila bɛ duguma ni dɔrɔgu ta jara i ye don o don n'i ma a san ta yɛrɛ sɔrɔ dun i n'a dabila ne hakili la an ka jamana ɲɛmaw o kan ka sisan ka unité fɛn fɛn ni a bɛ yen anw ka lakana kama sabula nin ko in ye anw yɛrɛ kungo de ye sisan anw ka lakana kama ni unité ninnu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan sisan ka kɛ jɛkulu kelen ye douane kana ta a yɛrɛ ma polisi kana ta a yɛrɛ ma garde kana ta a yɛrɛ ma transitaire minnu n'olu bɛ marchandise transiter n'u b'a dɔn fɛn min bɛ conteneur kɔnɔ ani fɛn min bɛ mobiliba ninnu kɔnɔna la u kana ta u yɛrɛ ma u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni fɛn kolon minnu bɛ ladonni a ka dɔn k'a fɔ nin bɛ nana donni a bɛ taa sira min kan n'o kɛra ne hakili la an tɛna na dɛsɛ a tɔ la bilen parce que n'i ma mɛn k'i bɛ taa san i ɲɛ b'a la de donc a bɛ don de fo donni de ka bali an b'o de ɲini an ka autorités fɛ hakɛto bɛ ne ma. ayiwa Isaka Kulibali i ni ce i nana Mali Actu ka wele lamɛn ka kuma dɔrɔgu kan i ni ce nin tun ye bi an kun ka kuma dɔrɔgu ko kan lase min ni a kɛra aw fɛ a balimakɛ Elbasir Cam ka bɔ Mali Actu la a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.